Ya ya, mare, obe ngalla busi munasa, ay sawari. Bamana gang, nyenge dagandi, manchi mile, nga espresso bagiri. Chanu dola mainda, devisi dola maingui. Chanu dola mainda, e alangu dola maingui. Devisi ngune de dola meu. Ngune be moko fali ferete, dogo dumbe moko faga. O bene wele ka ɲininga ngo polisi ke iti yɛrɛ dɔn e bɛ sɔn ka ɲininga n dalaga na peti iti yɛrɛ dɔn e bɛ ka ne kɛlɛ mun na sani ka n yɛrɛ muso kɔ n terikɛ dɔ ɲini dɛ sabu wari de bɛ ne kun wari tigi ka mankan ma ja dɛ o ko ne ma n ye fatɔ ye ne bɛ se wa ne tɛ fatɔ ye ne ni ka manu tɛ fatɔ ye. Devesi beni dagando, oh my beni dagando. Devesi walande fadareu, chana beni nagando. Mama esigebe yafa, papa esigebe yafa. Sabu ngolete dolami, obega neto wacha. Owado kuma diye, kuma diye. Bigabu mulega bigabu. Marifa monega marifa, bese monega bese, sisi monega sisi. Oya fone makone te jarabi, chana kofa so madie. Ngone te muso fe, ngone muso fe, ngane te mana vikon fe. Esige ebe gane fawa, esige ebe na compran, peti kanane toya. Kana sigi ka son bonega ete tese ne ta wana e ba dom de kelenye o be ki shuga blanela kana ge ba falenga igapu bigapu nega bigapu polisi ge ewe ni misa sabu ngolete ne toy amena ndumilale marifa mene bolo ya polisi fala marifa do aw wala shumi cɛ ka juwa n teriga o ye polisi de polisi su cɛ ka jugu ngone dun bɛ mɔgɔ faga toro bamana gɛn tɛ hinɛ dɔn ngone ka calew tɛ hinɛ dɔn wa n teriw tɛ hinɛ dɔn wa n ka aisha gɛn tɛ siran dɔn nka mami la joie ne ka gɛnsa musomɔw bɛɛ o dagama ni waati bɛɛ ne ka cɛjugu kɛlɛmasa o fɛ k'i yurubi